أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. إن شاء الله an bɛna fayida min di sisan, an bɛna misaliya k'a la walasa a bɛ se ka faamu teliya la. I n'a fɔ turabu dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Adama, mɛ nin yɔrɔ la n mago tɛ Adama na, n mago bi a faden de la, n'o ye mangosi ye. N'ale bɛ ci 2 2 2 1, i b'i jija k'a sɛbɛn siɲɛ 96 nasi la. N'i y'a sɛbɛn siɲɛ 96 nasi la, nin bɛ kɛ mun kama? Maa min bɛ yen, i kamana gannen don, foyi foyi tɛ so kɔnɔ, denbaya bɛ kasi la, kɔngɔ b'o la, musow b'a la ka kasi, kɔngɔ b'o la, denbaya bɛ kasi la nin waati la k'a fɔ ko selimafini ma sɔrɔ, denbaya fankelen b'a la ka kasi ko lɛhiya ma sɔrɔ. I bɛ min kɛ dɔrɔn, Ala bɛ girin ka o siri in tigɛ ka bɔ i ka na ni sababu dɔ ye min bɛ jɔ e jigi kɔrɔ. O de ye nin koko kelen pewu. N'i ye mangosi sɛbɛn siɲɛ 96, o tuma toujours a nasi kotɔ, kana wala turu a kun kan, i bɛ wala sigi. O tuma n'i ye wala sigi, a mangosiya bɛ na. Mɛ n'i y'a turu a kun kan dɔrɔn, a bɛ kɛ Adama ye. O tuma n'i ye mangosi sɛbɛn nin cogo la siɲɛ 96, o tuma i bɛ nasi ko a b'i ka minɛn kɔnɔ. O tuma nin ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye, komi muru ma sɔrɔ a na, mɛ nin ye muru misaliya de ye. Nasi in sɛbɛnnen kɔfɛ k'a ban, a b'i ka tasa kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ ka muru don tasuma na. A y'a sɔrɔ gazi de b'i kɔrɔ. Muru kɛ kun ye dɔrɔn a bɛ se ka chauffer cogo min. O tuma ni muru chauffera, i bɛ sɔrɔ ka muru ta, i b'o de kɛ ka ji tigɛ. I n'a fɔ mangosi siɲɛ 96 min y'a nasi bɔ, n'i y'a ko k'a kɛ minɛn kɔnɔ, muru kalama, i bɛ muru de ta k'a minɛ a kalama. O tuma muru nɛgɛ sisan, o kalama, i b'o de don nasi la, i b'a kɛ ka nasi tigɛ. I b'a fɔ sogo bɛ tigɛ cogo min, i bɛ dugawu kɛ. I b'a fɔ siri o siri bɛ ne karisa la, maa ye siri in tigɛ, Ala k'a tigɛ, maa m'a tigɛ, Ala k'a tigɛ. E kɔni bɛ kuma, i bɛ dugawu kɛ, wari bɛ sɔrɔ cogo min, garisigɛ bɛ sɔrɔ cogo min, ni denbaya ka musaka ko don, selimafini ko don, fɛn o fɛn don, i kɔni bɛ to ka muru kɛ ka ji de tigɛ ta. I b'a kɛ pilisi, i bɛ ji tigɛ n'a ye, i b'a kɛ pilisi ye ta, muru bɛ ji kɔnɔ fo ka taa muru suma. Ni muru sumana dɔrɔn, a nasi ta, i ye ɲɛgɛn sɔrɔ, i ye yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ, i bɛ nin ko siɲɛ kelen pewu. N balimakɛ, n balimamuso, yɔrɔ ka jɛ, yɔrɔ ka sɔrɔ. N'i ye nin ko kelen kɛ ka se i fari jali ma, i bɛ mɔntoro filɛ miniti 30 ka se ɛri kelen ma. I y'a kɛ muradu min kɔnɔ kama, Ala bɛ na n'o sababu ye. A yɔrɔ ka jan, a yɔrɔ ka sɔrɔ, i tɛ foyi jigi kɔ. Mangosi siɲɛ 96, n'i y'a sɛbɛn, n'i bɛ wala ko dɔrɔn, i bɛ wala sigi a sigila kan, i b'a ko ka jigin. I n'a fɔ sisan masalan, nin ye wala de ye. I ye mangosi sɛbɛn a kan sisan 2 2 2 1 siɲɛ 96. O tuma n'i bɛna a ko dɔrɔn ka wala sigi a sigila k'a kɔrɔ de ye nin, i b'a ko ka jigin. Mɛ n'i y'a turu a kun ka taa, a bɛ kɛ 1 2 2 2, a bɛ kɛ Adama ye. O tuma mago ti ɲɛ f'i ka wala sigi a sigila kan k'a ko ka jigin. O tuma n'o kɛra, i bɛ laɲini min nɔfɛ, a bɛ sɔrɔ. Ɔ nin de tun ye kɔrɔfɔ telima ye, komi nin waati ye seli waatiw don, kow man nɔgɔn. Ɔ n'i ye nin kɛ dɔrɔn, Ala bɛ sɔn. Denbaya b'a la ka kasi min kɛ ko saga ma sɔrɔ, denmisɛnninw ka selimafini ko, Ala bɛ o nɔgɔya. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatuhu.